Ambalima bamanangameno ambe badabada fulla se obala jelema dante fulimina omunu bega chaque pro tv lage ni watina ambe fulu takanashi obala jelema malikono ane malikoka ama fosa o bisimila o ka bamananga kunafoni akeneka chaque pro tv bi bamananga kunafoni ama damane anga jamana re konnana ama jira ola ka fo malikera jamana mu nay Niger deme kosobe tumana mina sidawi ambargo bla Niger ka amajira olo kafo ka damne odon kana bla bila mi Mali ani Niger jamana fulay obeka lakana sawati olu de nyache kerengana dancho do kodo amajira olo kafo Niger ani Mali kalka choko meka lakana ni ka sabati kaseka sécurité ni ko renforcer wala samiye ben ani kele o kaseka nogaya ka Mali dancho ani Niger dancho do nyache sabula abi wati chama de mi ba machi kebo ikaro kafo olu dagaro ki Nigeria ngana manya akokrata bazunga faka dafirla bolo akanga sa Mali kaseka tege bo ka tege di Niger ma wala sa be ani kele lakana kaseka sabati jango Mali do hamina ko chama bi lakana ko amajira olo kafo Mali ani Niger lakana ko be ka sabati kosobe kerengene Mali jamana kuntigi fe no ye Colonel Assimi Goita anaka chedo o kone lakana ni ka sebe ko bamba kosobe wala sa Mali ani Niger danjo no kaseka lakana to komina mi ye seda fele ki mi kaseka na intervention militaire ni ko ke bazon ka jago ya sigi fangana mi na dumata Mali manyama ko jimisira fe olo ko na dira ka fo ko komina Niger deme kosobe wala sa mi lakana ani Niger ka yirma horonya akaseka sega abulu to kamina Nambora anga jamana konna na amita Burkina Faso mi Burkina ale fana jira ka fo olu ko mena Niger ko deme kosebe embargo yere o konna na o ko mi na ko mata français ko jimisra fe o no nganbe français ko ne la seleke ka jira ka fo olu ko mena ko deme ni ka kotege Burkina Faso la ka damne o don fobi mi français e ka fo ale ko funtene be kosebe Mali ani Burkina ko ne nyache jango kerengena Burkina Francis kona jira ka fo olu ka deme o ya kotike Burkina na ko ka ka fo olu ka deme kontena ta Burkina tuguni abada damata ni Burkina na ko masike ko fe ka jira ka fo olu ko mina Niger kon deme o ko mu na ka gele ko sobe amedo na fo bibi na sabula mi Niger ani Burkina fana olu ko me dambo ka fo Ibrahim Traoré no ni ale captain Ibrahim Traoré ni ale Burkina Faso transition ma nyama ka fo anaka gouverneur kona jira ka fo olu ko mina Niger ni ka sebe ko deme onu na ko mata Francis gouvernement ko jimi sana fe sera kikado ka fo ko ka deme ni ka akotike Burkina Faso la mi na fora France gouvernement kon fe ame domina fo bibina nambora Burkina ameta Algérie amajira olo ka fo Algérie jamana kuntigi no ye Abdelmadjid Tebboune ikado ka fo ale ko najira ka fo mi ye sida ko meka mu konke ni watina ikado ka fo ni te ko bentai abada farafina jamana gunga ka be na ni kololo ani ikado ka fo jadi de farafina jamana re o konnana ko sida ki sigi ki mele ka fo ka be na intervention militaire konke farafina jamana ko no Niger mun ni sibati ni jamana munye ikado ka fo ko koro di ikado ka fo kata a jamana de ka dangolochi odi fe Tebboune ikado ka fo amajena abada ajira ka fo olu kontena son abada ka jenai amajira olo ka fo Niger ani Algérie olu be dambo fo ka tabla kilomètre bakele anako ngafena mi ikado ka fo président Tebboune ni ale Algérie jamana kuntigi ajira ka fo mi ko be ka labe sidawo fe ikado ka fo ko ni fe ki ikado ka fo amanka ke abada wa fana abe fa ba nyini sidawo jamana kuntigo fe o ka se ka labe o sigisenga ka se ka ne kusugo ni ka kon o ka jamana re o konnana ko na fora ko bina intervention ke Niger jamana konnana ko fendo ikado ka fo ako kolonantante abada amajira olo ka fo ameta sidaw bina kunka amajira olo ka fo Abuja faba no ye Niger faba ye sidaw kun ye labɛn kon sabati Niger kama amena dadola kala se oma sabula kelka chokun dira sidaw fe ki kado ka fo kaseka Mamad Bazoum kana laseke fangana jaka goyare o konnana kelka chemuno kun dila jamana damade be munu kon sana ko ka kelka chow di kata afolo o ye Côte d'Ivoire kin ye kelka che bakele ani keme shegi bonyo ko labla kabino de sidaw ma aflana o tin Sénégalais kelka bakele ani keme kononton ana ko ngafe Sénégal ale tin yo labla kaseko di sidaw ma mi ye Benin ani Togo lu tin ye kelka ba kelengele ni ko di sedo ma ngami fana karga fo lagine biso ulu kiye kelgeche keme fla bonyo ko kasiko labla ko di karga fo sedo ma mi fana Liberia ani Sierra Leone ulu ko mason ka kelgeche dinga ulu ko ne na flo ka jibila ni ko di ko sedo kasika re de menoye Ghana ulu tiye ma ba saba bonyo ko kasiko di karga fo wala sa sedo kasika na intervention
intervention militaire ni k'o kɛ Niger jamana kɔnɔna na min ye kari k'a fɔ nka CEDEAO jamana kuntigi n'o ye kari k'a fɔ Bola Tinubu ni ale ye kari k'a fɔ CEDEAO jamana kuntigi ye nka Nigeria jamana kuntigi fana don olu ka kɛlɛkɛcɛw ale tun ye maa 20,000 bɔ ɲɔgɔn ka se k'o labɛn i kari k'a fɔ o ka na se ka intervention militaire ni k'o kɛ Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna walasa Bazoum ale ka jagoya sigi fanga yɛrɛ o kunna nka l'Amérique olu kɔn ma sɔn ka kɛlɛkɛcɛ di olu ye dollar wari miliyari 20 bɔ ɲɔgɔn n'i y'a yɛlɛma CFA la a bɛ taa bila CFA miliyari 1000 a n'a kunkanfɛn l'Amérique jamana olu tun ye o di ka se ka kɛlɛkɛminɛnw san walasa min ye kari k'a fɔ intervention militaire a ka se ka kɛ Niger jamana kɔnɔna na Faransi i kari k'a fɔ olu tun ye kɔngɔrɔma fɔ kosɛbɛ ka se ka hélico 70 a n'a kunkanfɛn k'o di fo ka taa bila char combat ma ani blindés caman ka se k'o di CEDEAO ma olu ka se ka taa intervention militaire ni k'o kɛ nka Amadou Karla ka dɛnɛ sɔrɔ a ko kɔni i kari k'a fɔ a ma sira sɔrɔ sabula min ye CEDEAO yɛrɛ jamana kuntigi ale ka jamanadenw olu mutila k'a jira k'a fɔ olu tun tɛna sɔn abada nka kɛrɛnkɛrɛnnen a ka wasabulon dɔ bɛ n'an k'a ma ko Sénat i kari k'a fɔ Sénat président daba ale kɔni y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini CEDEAO jamana kuntigi fɔ k'a lajɛ k'o bolo segin kɔfɛ dɔɔni ka se ka segin k'a fɔ ba ni k'o nu don o ni i kari k'a fɔ Abdraman Tiani fɛ walasa min ye bɛn ni kɛlɛ a ka se ka don ko kɛlɛ i kari k'a fɔ o t'a fɔra ye Sénégaldenw min ye kari k'a fɔ Macky Sall ka jamana Sénégal olu ka jamanadenw fana motila k'a jira k'a fɔ olu tɛ jɛn n'a ye abada ko CEDEAO kana i kari k'a fɔ kɛlɛ kun kɛ Niger jamana kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ olu kun tɛna jɛn n'a ye nin ko in i kari k'a fɔ a ko kɔn ma sira sɔrɔ nin waati in na an bɛ waati min na fɔ sisan CEDEAO kɔn bɛ k'a yɛrɛ ɲininka yala min ye intervention militaire a ko a bɛ se ka sigi sen ka bɛlɛ wa sabula jamana caman de bɛ minnu ka jamana kɔnɔdenw kɔn bɛ ka muruti k'a jira k'a fɔ olu fɛla tɛ nin ye abada CEDEAO kana intervention militaire kɔn kɛ Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an ka bi bamanankan kunnafoni an ma kuncɛ ni min ye o de ye Niger ye i kari k'a fɔ kunu sura min ye Niger jamana kuntigi min ye fanga kɔni dafiri n'o ye Général Abdraman Tiani la ka cɛdenw o kɔni ye i kari k'a fɔ sanfɛ hélico n'an k'a ma ko sanfɛ avion o kɔni o boli kɔni jɔ ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na ka sanfɛ ka dugumasira ni sanfɛ siraw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ ko i kari k'a fɔ ni avion kɔni tɛmɛna olu ka dugukolo kɔni sanfɛ min ye fɛn i kari k'a fɔ o na mugu ci a la a jirala k'a fɔ sisan ni ko kɔni nin y'a ko bannen sabula n'i y'a mɛn ko CEDEAO k'a bɛna intervention militaire kɔni kɛ i kari k'a fɔ aw panna sanfɛ de nka ni i kari fɔ n'a sira kɔni tigɛla o la o ye a ko bannen ye Abdraman Tiani a y'a jira k'a fɔ min ye kari k'a fɔ avion kɔni tɛna munumunu olu ka dugukolo yɛrɛ sanfɛ ko nin o ko kɔni bannen fo ka taa bila waati wɛrɛ o b'a jira k'a fɔ min ye CEDEAO ka intervention militaire ko nin y'a ko kɔni dalen bɛ fali kɔni waati in na kɛrɛnkɛrɛnnen ni ye Niger olu jamana kɔnɔdenw bɔra ka taa u ka balontanba terrain ni k'a fɔ e n'a fɔ dakɔnɔ ni maa ba 30 bɔ ɲɔgɔn olu de bɔra ka taa u ka dɛmɛ i kari k'a fɔ k'a jira Abdraman Tiani na k'a jira k'a fɔ i kari k'a fɔ u b'a ko su ani tile wa fana o tɛna labila abada CEDEAO ka intervention militaire ko i kari k'a fɔ a ko kɔni a ɲɔngirila dɔɔni halisa jamana kuntigiw kɔni bɛ k'a fɔ nin waati in u ka se ka ɲɔgɔn ye ka se ka labɛn kura di walasa min ye Bazoum hali n'a ma sigi fanga na i kari k'a fɔ a ka se ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na ka taa fan wɛrɛ fɛ yani k'a to bi bamanankan kunnafoni ka kuncɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin an dɛmɛbɔ ma minnu bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ walasa jamakan ka se ka taa ɲɛfɛ a fɔlɔ o de ye boutique Cheikh Tangara nana fa ka yɔrɔ Bamako suguba yɛrɛ kɔnɔna na Emiru Ba Seydou n'i sera yen min ye kari k'a fɔ pièce lakika a hɔrɔn a n'a original a b'o di aw ma sɔngɔ damatɛmɛ diya la Dolo créateur Umar Jara ka dolo kalan k'a dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn ale fana dɛmɛba ye jamakan yɛrɛ o kɛnɛ kɔnɔna na an b'a fɔ ka barikada ani k'a waleɲuman dɔn an bɛ taa sirakɔrɔ morikɛ kelen karamɔgɔ Daw an b'a fɔ ka barikada ani k'a waleɲuman dɔn ale ye jamakan in dɛmɛba ye kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka furu ka se ka si sɔrɔ furu kana sa fiyewu abada o y'a sɔrɔ aw ye turu cɛ Elhaji Papa Kane ale ka boutiquiba yɛrɛ kɔnɔna na Sikaso suguba yɛrɛ o kɔnɔna na bazin lakika ani bazin original feere yɔrɔ dɔ an fɛ Sikaso kanubɔ an b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ